olu de ko maa yelen o ti maa ɲɛnafin bɔ dɛ n'i ye sanubatigi ye o t'i ɲɛnafin bɔ n'i ye nafolobatigi ye o t'i ɲɛnafin bɔ n'i ye musokuntigi ye o t'i ɲɛnafin bɔ keba bɛɛ lajɛlen ni ɲɛnajɛbaa de don jama cayara cogo cogo bɛɛ ni ɲɛnajɛbaa tulon kana sɛbɛ sa baara mun bɛ kɛ cɛsiri mun bɛ kɛ waleya minnu bɛ tiimɛ u bɛɛ ka se ka sen sɔrɔ keba yala an ka don an ka kado kɔnɔna na an b'a ɲini an ka jamana ɲɛmaaw fɛ fɛn dɔw bɛ senna Bamakɔ bi keba k'olu fana la kɔlɔsi ko ye an ka dunanjigi soba ninnu u kana ɲinɛ u kɔ dɛ wa min ye Dubayi taga u k'a sɛgɛsɛgɛ maaw bɛna cun anw fɛ yan k'u b'an ka jagokɛlaw ta ka taa n'u ye Dubayi u b'an ka senko tigilamaw ta ka taa n'u ye Dubayi u b'an ka kunnafonidilaw ta ka taa n'u ye Dubayi keba ko dɔw ka sɛgɛsɛgɛ gosili bɛ ka yala dɛ dunanjigi so ta ye mun y'a la o ye lakana ko ye k'a sababuya kɛ bi an bɛ ka fɛn minnu mɛn ani ko minnu bɛ ka bila sen kan ɲɛmaaw ka fɛɛrɛ tigɛ o yɔrɔ ninnu na keba sabula anw bɛ koba labɛn de la n'o ye 22 septembre défilé ye o yɔrɔba minnu filɛ nin ye dunanjigi soba minnu filɛ nin ye maaw bɛ fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ minnu na fangaw k'u hakili to a yɔrɔw la keba Dubayi taga in kɔni u k'olu sɛgɛsɛgɛ fana kosɛbɛ commerçant caman gosira sa dɛ jagokɛla caman gosira dɛ dɔw yɛrɛ ala k'a sababu ɲa nin ni kado ti ɲɔgɔn ye sirala han keba nin ye mɔntɔgɔla ye k'o di fufalaki an bɛɛ lajɛlen k'an ta sɔrɔ o kɔnɔna na keba bi ye don min ye e b'a dɔn e hakili b'a la e ma ɲinɛ ayiwa bi ye don jumɛn ye tiɲɛ na i ma ɲinɛ i hakili ka di septembre kalo tile 17 san 2025 septembre kalo tile 17 san 2025 bi y'a san kelen ye bi kɛra anw ka gendarmew dagayɔrɔ kan anw yɛrɛ kɛrɛfɛ yan a bɛ fɔ min ma sa ko école de gendarmerie escadron Balakone bin kɛra yen kan ka bin kɛ anw ka pankurujigi kɛnɛ ka keba o san kelen ye bi ye waleya in maa fɔlɔ minnu bɔra a kalama o ye maa minnu bɛ soli ka wuli o ye maa minnu bɛ taa baarakɛyɔrɔ la joona o ye maa minnu bɛ taa fajiri la keba mugukan duruntura k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 4 n'o ye 4h du matin ka na se fo sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 7 ma ko bɛ taa ba sigi tuma min o y'a sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 11 maaw y'a dɔn ko min bɛ sen na nka Bamakɔ ba kɔ fanfɛlamaw n'an b'a fɔ olu ma ko dugukɔnɔmaw olu kɔni mɛnna u bɛ ka ɲininkali kɛ nin mugu cikɛ in bɛ ka bɔ min nin ko in bɛ ka bɔ min keba jaja école de gendarmerie kalanden minnu tun b'ale kɔnɔna na o kalandenw ka bɔ ni ka don n'u ka kow bɛɛ lajɛlen de jateminɛna nin bamanciwale kɛbaw fɛ ka tila tuguni k'u dagayɔrɔ kɛ yɔrɔ dɔw ye komi sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na an tɛna an da don a bɛɛ lajɛlen na a baaraw ma ban hali bi o y'an ka jamana in fana ka problème dɔ ye enquête banbaliw keba a don sɔgɔmada joona fɛ nin sisifin min filɛ nin ye maa caman ye nin de ye yan'u k'a dɔn k'a fɔ a bɛ ka bɔ yɔrɔ min a don ala farala an kan a y'a sɔrɔ an yɛrɛ b'a munumunu na a fanfɛla la sabula farijagabɔ ni fajiri jiginna an b'o matarafali min kɛ o y'a to an ye ko caman mɛn an ye ko caman ye nin ko in kɔnɔna na keba bingalikɛla ninnu u kun dogolen don yɔrɔ caman na yanni waleya in ka kɛ nka sɔmi ma se ka k'u la mun na sabula u ni dugudenw tɛ ka dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na gendarmerie bɛ yɔrɔ min falajɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ hali ni sugu tɛ a fana don a la a ɲɔgɔnna fana dɔ yɔrɔ dɔ don mɔbilibaw bɛ jɔ yen sikasuta mɔbiliw bɛ jɔ yen takisiw bɛ jɔ yen wosow bɛ feere kuw bɛ feere diɲɛ ko bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ école de gendarmerie ɲɛma a n'a kɛrɛfɛlaw bɛɛ lajɛlen na ale ni douane cour dala la wa keba
femi nimisa bana salongo nyongma ya soro yoro injera nga bien munu yere tunte dore nana faraka tuguni ama fanga nyema onyena yoro de la kamini wali ingera keba uye fere munu ta kaun donina o fero be sena bi kambela jilengono mashi tsega do bamako kaungono bi ni donga no mafiye uyo fere mun sigi senga ko bara mun sigi senga kalakana ko munun ke école de gendarmerie tour d'Afrique Sikaso Sirain u ka lajɛ bara munun ku fora laydu munun ku tara u ko bo asrafe keba bara ina école de gendarmerie gosili kunga folo kerai manunu munun nana nulu yɛrɛ ko in bɛɛ lajɛlen sigi senga u yɛrɛ ka kiwara du siraw fɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa min ye nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen sigi senga k'a bɛ taa se maa 30 maa 40 ɲɔgɔn ma Bamanci jɛkulu la kun fɔlɔ de nana ka na taa don école de gendarmerie la ka tila ka filanan bila ka taga min ye Bamako Modibo Keyita tɔgɔla pankoro jigi kɛnɛ na kɛba a don guwana nka Bamakokaw de bɛ fo sabula jatigɛ wale ka sira ye min ye ni waleya kɛra mɔgɔw k'u yɛrɛ dogo mɔgɔw ka don u ka so kɔnɔ nka Bamakokaw y'a faamu olu yɛrɛ wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ ka dɛmɛ kɛ nɛgɛ kanɲɛ 11 bɛ se waati min ye baro kɛlɛtigi ye a nana école de gendarmerie kɔnɔna na denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu ma faatu minnu bɛ yen n'olu ala y'olu kisi a nana ka na kuma olu fɛ ka kuma min ye écoleden minnu bɛ yen ka kuma olu fɛ ka jigisigi kuma fɔ olu ye maa minnu fana bɛ yen n'olu ye yɔrɔ in yɛrɛ baarakɛlaw ye n'o ye gendarmew ye a kumana olu fana fɛ a don a y'a yirula k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ de an ka cɛ b'a kɛrɛfɛ dɛ Madu nin y'a sɔrɔ Madu bɛ Bamako yan keba nin baara min kɛra le 17 maa min minɛra la maa si t'a da dɔn tiɲɛna ko nɔgɔni fɛ maa caman tun minɛna nka kɔfɛ sɛgɛsɛgɛliw kɛlen ɲɛnabɔliw kɛlen olu dɔw bilara ka t'u ka so waleya in pankuru jigi kɛnɛ na keba min ye maaw kabakoya kosɛbɛ o ye k'a fɔ an ka jamana pankuru jigi kɛnɛ ninnu sera ka don o kɔnɔ cogo di min bɛ fɔ mɔgɔw ye o la keba maa ninnu ni maa tɔw bɛɛ lajɛlen ye kelen koyi n'i nana k'i bɛ taa pankuru jigi kɛnɛ na i b'i ka moto kan i bɛ tɛmɛ i bɛ sɛgɛsɛgɛ i bɛ t'i ka sira fɛ nka bi ni yɔrɔ yɛrɛ kɔni bɛ bi keba ko nisɔndiya bɛ an na o la kosɛbɛ o ye yɛlɛma minnu donna pankuru jigi kɛnɛ yɛrɛ kan ye parce que bi pankuru jigi kɛnɛ yɔrɔ min bɛ yen n'u taara se yen ma n'o ye jamanakuntigi ka maabaw bisimila yɔrɔ ye n'o ye jamanakuntigiw bisimila yɔrɔ ye ale yɔrɔ bilara pewu président yɛrɛ ka garde spéciale n'o o ye minnu bɛ ale yɛrɛ ka lakana kɛ a bɛ olu de ka bolo kan o de la an bɛna tila ka communiqué dɔ kalan mɔgɔw k'a faamuya ko kununko k'u ye kisɛ ci kan mɛn pankuru jigi kɛnɛ na keba min ye pankuru jigi kɛnɛ ye fana yɛlɛma camanba donna a la yɛlɛma minnu bɛ sen kan hali bi hali ni sini n'i taara pankuru jigi kɛnɛ i b'a k'a fɔ ko yɛlɛma donna polisiw ka ko la yɛlɛma donna gardiw ka ko la yɛlɛma donna sɔrɔdasi tɔw ka ko la baara yɛrɛ bɛ kɛ cogo min na yen a fɛn caman falenna wa halisa o bɛ sen kan o batolen don o yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ parce que pankuru jigi kɛnɛ ta kɛra pavillon présidentiel u taara se yen de ma a nɔgɔnni fɛ keba wulikajɔ minnu sera ka kɛ maa maa kɔni donna aéroport kɔni kɔnɔ ka t'o attaque kɛ o sini ni ma bɔ u y'u ka cɛden minnu bila ka taa yen olu bɛɛ lajɛlen neutralisera ala barika la hali minnu k'u bolila ka don parce que a y'a sɔrɔ MINUSMA taara MINUSMA ka so min bɛ aéroport kɛrɛfɛ minnu donn'o kɔnɔ u taar'u bɛɛ nɔfɛ k'u bɛɛ lajɛlen bɔ baara la keba san kelen tɛmɛnen kɔfɛ yalama mɔgɔw hakili bɛ nin waleya in na wa yalama a don wulikajɔ min kɛra mɔgɔw hakili b'a la wa bi kan ka kɛ tasibila don ye bi kan ka kɛ miiri don ye bi kan ka kɛ seli don ye ka ɲɛsin an ka furew ma minnu fatura nin ko in senfɛ ɲɛmaaw fana ye layidu minnu ta a dɔw k'a lajɛ a bɛ se ka timɛ cogo di wali a bɛ se ka k'a ko la cogo di a ko kɛra cogo di fɛɛrɛ mun sigira sen kan mɔbilibaw kana jɔ kare kɔnɔnaw la mɔbilibaw kana taara an ka gitɔrɔndaw la mɔbili tiɲɛnenw kana jɔ yen o ko bɛ cogo di bi keba tour d'Afrique kɛrɛfɛla n'a lamini bɛɛ lajɛlen ka taa se fo Sikaso sira ma ka taa se pankuru jigi kɛnɛ yɛrɛ sira ma fɛɛrɛ minnu kun sigira sen kan nɔgɔnni fɛ o ko bɛ cogo di bi waleya minnu tun fɔra Bamako yɛrɛ lakanali ko la
o ko bɛ cogo di bi ɲininkali bɛ nin yɔrɔ de la bamanci jɛkulu maaw u ye waleya in kɛ keba kun minnu kama u yɛrɛ tilara ka tila ka u da don olu caman na sabula olu bolo olu tɛna u ka kisi olu tɛna u ka fɛn nka min ye u tɔɔrɔ o ye bamakɔkaw ye bɔli min kɛ bamakɔkaw y'u jɔli min kɛ bamakɔkaw m'u bolo lajigin bamakɔkaw ka cɛsiri bamakɔkaw ka timinandiya bamakɔkaw ka sɔn k'u ka wolomasiri tabaw dɛmɛ maa minnu ye nin waleya in kɛ o de y'a to hali u tun b'a fɛ k'u kunda yɔrɔ wɛrɛw kan ala ni bamakɔkaw ka wulikajɔ olu balila ka finitigilakaw lasɔmi joona ka se ka olu caman ba a sira ma sabula site n'o ye minisiriw ka baarakɛyɔrɔ ye o tun b'u ka baara hukumu kɔnɔna na place de l'indépendance o tun b'a kɔnɔna na ekɔliden minnu bɛ kabala o tun b'a ko kɔnɔna na maa minnu bɛ cour suprême kɔnɔna na o bɛɛ lajɛlen tun bɛ janfa in na ka se ka se olu bɛɛ ma nka ala barika la bamakɔkaw ye bɔli min kɛ keba ani mɔgɔw ye lasɔmini min kɛ mɔgɔw ye kibaruya minnu di wulikajɔ min kɛra o ko senfɛ o y'a to a ko caman danna sira la nka an bɛ finitigiw fo sabula u fana m'u bolo jigin u y'a mɛn yɔrɔ min kabini 4 heures du matin keba ne yɛrɛ ni caman bɛnna u bɛ ka taa nka n'an ka nin ko ninnu kɛra ta keba an bɛ ɲinɛ yɔrɔ dɔ kɔ kuma caman a fili b'an bɛɛ sɔrɔ o ye dɔgɔtɔrɔso mɔgɔw ye hôpital du Mali ka fo yan hôpital du Mali directeur hôpital du Mali service mɔgɔw hôpital du Mali mɔgɔw ye baara min kɛ nin don ala kelen de b'a dɔn maa joginen fɛn fɛn ser'u ma a don u y'a bɛɛ lajɛlen lajɛ min bɛ se ka tila olu ka yɔrɔ la u y'olu dilan minnu bɛ se ka taa kati k'u bɔ ɲɔgɔn na fo ka taa se dugu jɛli ma hôpital du Mali mɔgɔw ka service bɛɛ wele donc an kana ɲinɛ o kɔ kuma caman ni kow kɛra an bɛ ɲinɛ dɔgɔtɔrɔlakaw kɔ keba bi san kelen nin kɔfɛ jamana ye kimɛli jumɛn kɛ jamana ye bilasirali jumɛn kɛ jamana ye fɛɛrɛ jumɛn sigi sen kan mun ni min fɔra n'o bɛ ka lawaleya bi aéroport kɔfɛ an ka ɲininkali bɛ yen de nin don in a kalara Bamakɔ nka keba bɛ maaw hakili lajigin nin kun t'a siɲɛ fɔlɔ ye bamanciwale keba ni ɲugawale kabaw ka don Bamakɔ u ka doni fɔlɔ n t'a dɔn ni hakili bɛ terasi la u ye gosili kɛ yen o kɔfɛ aw ka dumunikɛyɔrɔ dɔ bɛ yen yiri prince wa n t'a dɔn jumɛn de u ye gosili kɛ yen o kɔfɛ Radisson gosira o kɔfɛ min ye hôtel ni min filɛ nin ye bɛndɛya kɛrɛfɛ u ye gosili kɛ yen donc nin kun tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye Kati yɛrɛ gosira yanni nin yɔrɔ fila in fana ni ɲɔgɔn cɛ keba donc an bɛ kɛlɛ min na an k'a dɔn k'a fɔ an kan ka hakili to an yɛrɛ la anw jamanadenw an kan ka min faamu bi fɔlɔ fɔlɔ o ye ja jugu minnu bɛ ci an ma an kana sɔn k'u ci maaw ma an ka ban pewu minnu bɛ jaw ci an ma minnu b'a ci an ka whatsapp la minnu b'a ci an ka groupe la an fana k'a dan o yɔrɔ la an kana sɔn ka kɛ min ye jugu ale ka baarakɛminɛn ye filanan ye mun ye an ka hakili to an yɛrɛ la sigana ko fɛn fɛn mana ye fɛn o fɛn bɛ yen n'an m'a faamu finitigi min ka surun i la a kɛra polisiso ye a kɛra gendarmeso ye a kɛra finitigi wɛrɛ ye taa u labɔ a kalama nin ma anw kɛrɛfɛ yan aw m'a faamu a kana lajɛ aw minnu ye finitigiw ye maa si kana i ka kiiri tigɛ i yɛrɛ ye parce que o bɛ ko tɔ gɛlɛya nka nin na an bɛ ɲɛmɔgɔw fana fo keba sabula a ma baara foyi bali a don a so ale taara Asimi Goyita taara Kuluba ka taa ka baara kɛ premier ministre taara a ka baara la jamanadenw yɛrɛ y'u ka wulikajɔ kɛ kare kɔnɔnaw la yaasa ka se ka fɛnw kɛ nka keba a waleya kɛra ka maa minnu to yen n'o ye ekɔliden minnu tun bɛ kalan na ye u caman u y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ sera k'u jɔ u jɔyɔrɔ wa surasi minnu fana tun bɛ gendarmerie kɔnɔ olu fana ka riposte o fana ɲɛna n'o tɛ a tun bɛ juguya ka tɛmɛ nin bɛɛ kan sabula mɔgɔ ninnu donna ni tasuma fiɲɛlama u y'o de fili fili mɔgɔw kan n'i ye guwa ninnu yɛrɛ jeni cogo ye i b'a dɔn k'a fɔ ko u tun t'a fɛ ka ko in ka ban ten cogo la nka min ye sɔrɔdasi minnu yɛrɛ tun bɛ yen n'o ye gendarmew ye olu yɛrɛ baara min fana kɛ kɔnɔna na a don u fana ka fo o la donc bi nin ye ka mɔgɔ hakili lajigi k'a fɔ ko septembre kalo tile 17 keba i b'a jate minɛ ne bɛ to ka nin f'e ɲɛna nka i t'a sɛbɛn n ko nin y'a san 3 ye septembre kalo ninnu b'a lajɛ ka ko dɔ se anw ma 2023 o kɛra bato ye o ye le 7 septembre ye
maa si t'a su da dɔn 2024 o kɛra nin yɔrɔ in ye aéroport ni école Bala Konare ɲinan ta o ye sirabaw ye citerne min jenina bi ni maa ma k'i b'a da fɔ i bɛ dɔ de fɔ ten maa si tɛ a da dɔn wa citerne jenini an kana ɲɔgɔn nɛgɛn kiba a ye kɔlɔlɔ don Bamako bi tajiko la kurantigɛ min filɛ senna nin ye kurantigɛ in a sababu fanba o ye énergie mɔgɔw ka tajiw donbaliya ye sabula tajiw siraw jɔra nka bi an b'a fɔ alhamdulilayi énergie ale ka gasoil fɔlɔw donna ka ban Bamako kɔnɔ an ye kibaruya mun sɔrɔ o tun bɛ Bamako dafɛla dɔ la kunun nka bi ala barika la a dɔw sera ka don énergie bɛna n'a ka centrale wuli o de kun jɔra mɔgɔw bɛ k'a fɔ ko courant bɛ ka tigɛ nin de tun bɛ yen keba an bɛ min fana ɲini ɲɛmaaw fɛ u kana ban kumaw fɔli ma maliyɛnw ye u k'a fɔ mɔgɔw ye jamanadenw dalen don u la ka ban mɔgɔw bɛ min na bi o ye yɛrɛ ɲini de ye jamanadenw bɛ fasoko de la bi ko mana kɛ cogo o cogo a ka ɲɛfɔ mɔgɔw ye u k'a faamu o bɛ fo u la o ka fisa u ka fɛn wɛrɛ mɛn min tɛ a fɔ min bɛ ka kɛ ye an bɛ diɲɛ min kɔnɔ bi foyi tɛ se ka dogo i y'a dogo cogo o cogo i b'a tɔ juguya de i yɛrɛ ka bɔ ka kɔn ka kuma i ka ɲɛfɔli k'i ka jamanadenw ye nin de bɛ a ko tiɲɛ filɛ i n'a fɔ u ye min kɛ sura télévision na ka général Makan Alassane Jara k'a bɔ k'a sigi a k'a fɔ bingali kɛra nin yɔrɔ in na degun kɛra nin yɔrɔ in na nka an bɛ k'a labɛn yaasa ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ a ko la o bɛ mɔgɔw hakili sigi nka fanga man ka i da de ko mun bɛ ka kɛ kan u k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna jamanadenw jɛlen don n'a ye ka ban u b'a dɔn min bɛ sen na kurantigɛ in kun fila t'a la kɛba tajiko don tajiko dɔwɛrɛ tɛ siraw attaqueli o de nana n'a ye a ɲuman suru ye mun ye premier ministre yɛrɛ ma tajitigiw wele kununko wa an bɛ segin ka na an ka aéroport la kɛba kununko k'aw ye mugu ci kan mɛn e yɛrɛ tun bɛ ka na ne na boli o ko mugu kan mɛn aéroport la tuguni aw kɔni aw bɛ ne bɔ baara la yan o n bɛna taa dugu la k'a to an n'a débrouillement yɛrɛ ye aéroport directeur général n'o y'a président directeur général ye PDG ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan sa ko min ye Bamako aéroport ye ale wolomasiri taba minnu bɛ yen ko waati ni waati olu bɛ to ka u tɛgɛ lajɛ u ka muguw la u ka marifa minnu sɔnsɔnnen n'u bolo n'o y'a sɔrɔ u bɛ kisɛ ci komi u bɛ kisɛ ci cogo min na kɔrɔlen u yɛrɛ b'u tɛgɛ ɲɛnajɛ ko waleya min filɛ nin ye o de kɛra kununko k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 11 ka taa se miniti 30 ma Bamako pankuru jigi kɛnɛ na wa ko min ye mugu ci in ye a bɛ kɛ yɔrɔ min ani tɛgɛ lajɛ bɛ kɛ yɔrɔ min ko o ni maa mun ye doniw ta yɔrɔ min na k'u cɛ ka jan wa u ka marifakisɛw tɛ taa o fan fɛ k'a b'a fɔ bɛɛ ɲɛna ko bɛɛ k'i hakili latigɛ kununko Bamako pankuru jigi kɛnɛ na muguci min tun bɛ yen a bɛ tali kɛ u ka baara kɛcogo ɲuman an'u ka labɛn kɛcogo ɲuman na maaw n'u bolominɛw la kɔlɔsili a kɛkun ye o bɛɛ lajɛlen ye min ye direction générale ye n'o ye fɛn ye a ko kisɛci minnu kɛra fana a bɛnnen don sabula aéroport kɔnɔna na u yamaruyalen don k'o kɛ o y'u ka baaraw kɛcogo ye an'u ka kow kɛcogo ye k'a bɛ faamuyali ko ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ nin waleya in na Bamako nin kalo in tile 16 président directeur général des aéroports du Mali colonel Lassina Togola ale de ye sɛbɛn in fasiri a fana ye sobolila ye han chevalier de l'ordre national keba an bɛ bɔ yen sa an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma